ye ɲininkali min kɛ ninnu tɛ ɲininkali ye nin ye ko minnu ye ninnu ka misɛ ninnu tɛ kow ye k'anw sigilen ye an bɛ se k'an da don ninnu na ko olu ka sugu de don ko a fatura m'a dɔn faransi wa ko a fatura dɔgɔtɔrɔso de la k'o taara u ye su di olu ma ko olu sikara ko su kɔnɔ farala u ye fɛnw dɔ bɔ sugu la bon ko olu y'u ka kuma fɔ ko dɔw ko u ka taa dusutɛ ka taa kiiritigɛ la ko n'a taara kiiritigɛ yɔrɔ fana la ko su in a su tɛ dɔn ko u b'a fɔ a ka su in mara de fo kiiri in ka taa tigɛ ka sɛgɛsɛgɛliw k'a kan ko o la olu bɛ su in mara u bɛ mun kɛ nin ko sugu kow do u ka misa anw tɛ se k'an da don a la k'o kɛ fatawa ye u bɛ jamana minnu na u ni karamɔgɔ minnu bɛ u ni mɔgɔ minnu bɛ ni jamana bɛ ni aw bɛɛ i b'a sɔrɔ ɲɛma bɛ aw la o jamana la a ye nin ko sugu sagi ka taa olu ma minnu bɛ jamana ka sariyaw dɔn u b'u ka kow dɔn u b'u ka lahala dɔn n'a bɛnna min na ko a ka kɛ cogo min dɔɔnikɛba minnu bɛ mɔgɔ minnu bɛ n'u b'o jamanaw cogo dɔn a ka ɲɛma minnu bɛ a bɛ nin sagi ka taa olu de ma n'a ye min kɛ a b'a kɛ anw tɛ se k'an da don nin na fatawa la bon ko mɔgɔ min ni e ka jakatul fitri i ka denbaya ka ca moyen ci ye n'i bɛ se ka bɛɛ ka jakatul fitri bɔ yala e bɛ se ka dɔw ta bɔ ka dɔw to ye wa a dɔɔnikɛbaw kɔ jakatul fitri bɛ wajibiya mɔgɔw ka de ni salidon sufɛla n'a tilefɛla n'o kɔni nafakati b'i bolo dɔrɔn fɛn o fɛn dara o ka jakatul fitri b'i kan n'i ka salidon sufɛla a n'a tilefɛla nafakati bɔ i ka balo la tɔw min bɛ to n'a tɛ bɛɛ ka jakatul fitri bɛ a bɛ minnu ta bɔ i bɛ olu ta bɔ minnu ta ma sɔrɔ i bolo o bɛ bin ka bɔ i kan ou bien n'u yɛrɛ se b'u ye u b'a bɔ a bɛ ko ni alimami bɛ kutuba la sisan mɔgɔ tɛ kuma mais n'a bɛ dugawu minnu kɛ mɔgɔw b'a fɔ amina amina ou bien n'a ye kira tɔgɔ fɔ i b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam o fana bɛ jaabi kuma de la bon ko ni alimami bɛ kutuba la mɔgɔ tɛ kuma mais n'a bɛ dugawu kɛ i bɛ se ka amina fɔ dɔɔnikɛbaw ko ni alimami bɛ dugawu la i bɛ se ka amina fɔ n'a salira ciden kan fana i bɛ se ka sali ciden kan i nɛn kɔrɔ i bɛ se ka sali ciden kan i nɛn kɔrɔ ninnu tɛ don kuma la kuma min bi sugu la ka bɔ kutuba lamɛnni ma o de tɛ bɛn i ye voilà mais nin ko sugu i bɛ se k'o kɛ mais u yɛrɛ u tɛ pere n'u yɛrɛ u tɛ kan bange n'u b'u fɔ i nɛn lamaga n'u ye dɔrɔn k'u fɔ i da jukɔrɔ dɔɔnikɛbaw dɔw b'a ka yɛrɛ hari ka sali ciden kan i kana si kɛ mais dɔw k'olu n'a ɲɔgɔnnaw baasi t'u la mais i b'a k'i nɛn kɔrɔ waaleykum salaam e ko mun ko sosoto dɔw bɛ yen k'olu bɛ so d'a ma a bɛ so jɔ i ye mais ale bɛ don so in kɔnɔ ka location min na fo ka taa ban o bɛ cogo di dɔɔnikɛbagaw kumana nin na ko fila tɛ bɛn ko kelen kɔnɔ nin bɛ baara de k'i ye ni nin bɛ ban a ka sara dɔɔnin de la n'a ko e ka location min na ni location in bɛ ban ka bɛn san hakɛ jumɛn na a dɔɔnin tɛ ale bɛ se ka sa ka sɔrɔ location in bɛɛ ma minɛ kararu de b'o yɔrɔ la i ni mɔgɔ ka bɛn ale ka sara ye min ye n'a b'a ka so jɔ ye i k'a ka sara ta ka d'a ma ou bien a ka juru b'i la n'a y'i ka so ba pewu a b'i ka so di yɛrɛ ma e yɛrɛ b'i ka so di mɔgɔw ma location na n'u y'u ka location sara i bɛ to k'ale ka juru sara nin de y'a jɛma ye nin de y'a jɛlen ye mais kɛ cogo min filɛ nin ye kararu de b'a la e ka so jɔ ne a ka to e bolo location na fo e ka wari ka bɔ nin tɛ bɛn silamɛya sariya la i n'a bɛnna hakɛ min na n'a tilala i k'a ka wari ta k'a d'a ma e yɛrɛ b'i ka so bila location na i b'i ka so sarata ou bien n ka so jɔ
ni y'a jɔ miliyɔn tan de i ka miliyɔn ta bɛn ne la ni so in jɔra sisan ne bɛ n ka so in ta kabila location na u bɛ n sara location tigiw bɛ ne sara min na ne fana bɛ e sara dɔɔni dɔɔni fo ka t'i ka wari ban nin de y'a cogo ɲuman ye nko de tɛ bɛn minɛ al-ijaratul muntahi bitamliki dɔɔni kɛ b'aw kumana nin ka de koyi lejina daima sigira ka al-majma' fiqhi to min sigilen do diya dɔɔni kɛ b'a karamɔgɔ kelen b'a la u b'a fɔ majma' fiqhi u sigira nin ko sugu la de ne y'a tabulu ta de kɔnɔ nin sɛgɛsɛgɛra de koyi u b'a fɔ nin de ma al-ijaratul muntahi bitamliki a tɛ bɛn silamɛya sariya la qararu de b'u la parce que min ye ewa ijara ye location na bonda de do sanni fere na bonda de do fere ani location be se ka do ɲɔgɔn na wa ko kelenw de wa al ijara na bonda de do sariya la al bayu fere fana sanni fere fana na ka sartu na ka kiru de do ko fula tɛ se ka do ɲɔgɔn na ijara ni sanni fere tɛ se ka do ɲɔgɔn na donc nin ko sugu fule ka ko fula de fara ɲɔgɔn kan ijara location ani ewa fereli u y'u bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan u fula tɛ taa u tɛ kiiriw la u tɛ saratu la u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ nin de ma ijaratul muntahi bitamliki ko location min laban bɛ kɛ so na k'i ta ye arabu y'a fɔ ni nin de a tɛ bɛn a cogoya minnu dagalen don u y'u sɛgɛsɛgɛ k'u fɔ a cogoya minnu tɛ daga u y'o fɔ dɛ qararu de bɛ ninnu na ko bɛntanw tɛ parce que an ka jamana ka sariya caman fɛ u ma ta silamɛ sariya kɔnɔna de ameriki ka tɔnw de don faransi n'u ka sisotow ka baara cogo de don u bɛ na dɔrɔn k'u cogo bɛ jamana kun na u ta hara ɲini ka sariya la olu ni sariya bɛ se ka taa wa nin ko sugu bɛ jamana kɔnɔ a ma ta silamɛya kɔnɔ o y'a bɛɛ ta ameriki ka sariyaw de la ani minnu bɛ faransi ninnu bɛ baara kɛ na dɔrɔn u bɛ na baara kɛ na jamana in kɔnɔ a tɛ ɲaɲini yɛrɛ olu bɛ se ka bɛn silamɛya ma cogo min bon ko muso dɔw de don ko e b'a furu e y'a sarata ka ko i b'a dɔn hijabu de la ko a bɛ hijabu de ta ko a dɔnna e bolo ko a tɛ hijabu ta a bila wal muslimuna ala surutihim silamɛw b'u ka sarati de kan ne ni saratira la i bɛ hijabu de ta ni e ko i tɛ hijabu ta i b'a bila kɛ diɲɛ ka muso hijabu tigi ka ca hijabu tigi min bɛ cɛ ɲini la sisan kunci t'a ban bon ko ne taara alimura la i bɛ se ka umura kɛ bangebagaw ye wa awɔ i bɛ se k'a kɛ ni mɔgɔ min t'a la alimura la ni e yɛrɛ y'i ka alimura kɛ i ka alimura banna i bɛ se ka taa tɛni min u b'a fɔ yɔrɔ min na masjid Aisha i bɛ se ka taa ka naamu ta kura ye ka alimura kɛ bangebaga fana ye baasi t'o la dɔɔnikɛbaaw ko i ka alimura kɔfɛ i sigilen bɛ Maka i yɛrɛ ka to ka alimura caman k'i yɛrɛ ye o de ma sabati cire ni sebaw kɔrɔ ka to ka alimura caman k'i yɛrɛ ye k'i to Maka kɔnɔna na o de ma sabati cire ni sebaw kɔrɔ mais n'i bɛ taa alimura ta mɔgɔ wɛrɛ de baasi t'o la ko minnu bɛ alimura kɛ ka sɔrɔ i ma hiji baasi t'a la ciden yɛrɛ ye alimura 4 de kɛ san'a ka hiji baasi t'o la ko n'o juma bɛnna ewa salli dɔ ma o don ye ɲin jaabi mais a kɛra dewurabugu mɔgɔ minnu bɛ siti la u y'a lamɛn ni juma ani salli dɔ ani juma u bɛnna ɲɔgɔn na ciden sallallahu alaihi wasallam o ɲɔgɔn na kɛra tile la tuma min a ye salli kutuba kalan a ko qad istama fi yawmikum haja idani faman sa ajahu min al-jum'a wa inna mujammi'una ni hadisa bi abi dauda kono tuma mi ciden ye salli kutuba kala
ako jamama ako ala ye salli fula fara ɲɔgɔn ka aka bi do min fule nin ye ala ye salli fula fara ɲɔgɔn ka bi do in ɲa aw ye aka bi do min fule nin ye ala ye salli fula fara ɲɔgɔn ka do in kɔnɔ ni mɔgɔ min ye salli kɛnɛ in sɔrɔ n'a y'i kanu o y'i wasa hari n'i mana juma la mais anw yɛrɛ kɔni bɛ taa juma salli yɔrɔ la wala dɔɔnikɛbaw ko ni juma ani salli don bɛ na juma man ni alimami ye kutuba kalan mɔgɔ o mɔgɔ taara salli kɛnɛ kan juma salli tɛ olu ka wajibi ye tuguni mɔgɔ o mɔgɔ taara salli kɛnɛ in na juma salli tɛ wajibi olu kan tuguni juma wagati n'a diyara min ɲa bɛ taa juma salli a kanunen don a ka taa n'a taara juma salli a ka ɲi mais ne hari a ma taa juma salli a tɔɔrɔ i ka so kɔnɔ baasi t'a la mais a bɛ salli fana salli a bɛ salli fana salli a ka so kɔnɔ donc nin ye juma don sariya de ye mais mɔgɔ o mɔgɔ ma taa salli kɛnɛ kan juma ye ka wajibi ye dɛ kiiri minnu b'a la kiiri fɔlɔ ni juma don salli ni juma kɛra don kelen kiiri fɔlɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye salli kɛnɛ sɔrɔ juma salli tɛ ka wajibi ye nin ye fɔlɔ ye filanan mais alimami yɛrɛ juma don e bɛ taa juma la juma tɛ bin ka bɔ alimami kan dɛ alimami e bɛ taa juma la n'i taara juma la hari i ye mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna de sɔrɔ juma kɔnɔ i bɛ kutuba kalan n'u ye parce que juma jama b'a daminɛ mɔgɔ 3 de hari n'i ye mɔgɔ 3 sɔrɔ misiri kɔnɔ i bɛ kutuba kalan n'u ye ka juma salli n'u ye mais n'i ma mɔgɔ ye misiri kɔnɔ bɛɛ ye salli fana salli u ka so kɔnɔ ou bien mɔgɔ kelen pewu de nana misiri kɔnɔ u ma dafa 3 a ma dafa 3 e alimami yɛrɛ ka salli fana salli misiri kɔnɔ i ka t'i ka so nin tɛ fula ye wa sabanan awa salli fana bɛ salli dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ma taa juma salli i bɛ salli fana salli dɛ i ka so kɔnɔ parce que nin bɛ dɔw bolo ko ni juma ani salli bɛnna ko n'i ye salli kɛnɛ in sɔrɔ ko fo ka taa lagasara juma salli tɛ ka salli fana salli tɛ ka o ye kataw ye o bɛ mɔgɔ minnu bolo o ye kataw ye hadisa minnu nana asaru minnu nana a tigi t'u kalama o ye kataw ye dɛ salli fana tɛ bi dɛ salli fana ye de fardul wagati ka farda de y'o ye n'i ye juma salli de salli fana binna ka bɔ i kan mais juma don n'i ma se ka juma salli fana b'i kan u tigi ka salli fana salli dɛ a kiiri naaninan a don misiri ni juma tɛ salla kɔnɔ olu kana salli fana wele yɛrɛ misiri ni juma tɛ salla kɔnɔ a don o misiriw kana salli wele parce que fo mɔgɔ min i bɛ taa juma de la jumaw bɛ salli yɔrɔ min i bɛ taa juma salli mais a kana taa misiriw la ka salli fana wele k'o bɛ taa salli fana salli misiri la dɛ o fana tɛ kɛ misiri ye salli fana jama salli yɔrɔ de ye juma se salla kɔnɔ a don o misiriw tɛ salli fana wele min bɛ taa juma la i bɛ taa juma la i bɛ salli juma la min tɛ taa juma la to i ka so kɔnɔ i ka salli fana salli donc nin kiiriw de b'a la ni juma don n'a ni salliba bɛnna ni juma don ni salli don bɛnna don kelen na nin kiiriw de b'a la an bɛ ala deli ala k'an bɛ sababa ma bon nin jaabi an ye nin jaabi ka kɔrɔ ye ko mɔgɔ dɔw de don ko a ko ale taara burusu de la ale tun sunkalo a y'a daminɛ yan de mais ale taara burusu la ale taatɔ ale taara taamadenya de la a ma sun ko ale sunna
Bon, ko ale tumbe atato burusula ko ale sunna ko ni mɔgɔ min ye taamaden kɛ hakɛ min tɛmɛna kilo 80 la lezina dayima sigira min kan ni jamuguru bɛ min kan ni yɔrɔ min tɛmɛna kilo 80 kan ni y'o taama nɔgɔya dir'i ma sunkalo la a dagara i ka min o ko ale y'o taamadenya de kɛ mais ale taatɔ a sunna de ale sere dugu la a y'a muso fara sunna a b'a hakɛ to ko 15 wagati ale ni muso sera ɲɔgɔn ma k'o bɛ cogo di bon e min ye taamaden ye ni taamara de taamaden sun tɛ wajibi e kan mais ni sunna wa anta sumu khairun lakum ala ko ni sunnaw de i ma hɛrɛ ye mais ni e sunna e sera don min e seri muso ma o de la dɔɔni kɛ b'a ko taamaden i taamara don min o don sun tɛ i ka wajibi ye i ye min kɛ i ka sun tiɲɛna ni sunkalo tɛmɛna e b'i ka sun sara i ka don tiɲɛna mais kafara tɛ e nɔfɛ mais e y'i ka muso min sɔrɔ sunna sun min ye wajibiya kan muso in jɛna n'a ye a ye kafoɲɔgɔnya kɛ a ye ka sun tiɲɛna a ye junubu sɔrɔ a ka sun tiɲɛna kafara girima b'a kan sun in sarali b'a kan bon a ye junubu min sɔrɔ fana e bɛ kɛ sababu e bɛ dɔ sɔrɔ a junubu la parce que a ka sun tigɛli min filɛ nin ye e de y'a dɛmɛ la wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la ni junubu min n'i ka muso y'a kɛ e de y'a dɛmɛ la e bɛ junubu sɔrɔ i ka muso ye junubu min sɔrɔ e bɛ junubu sɔrɔ a la e de y'a dɛmɛ junubu in sɔrɔli la donc junubu b'ale kan a ka sun tiɲɛna kafara giriman b'a ka sun sarali b'a kan kafara giriman in ye mun ye a bɛ jɔn kan hɔrɔnya ni o tɛ a bɛ kalo 2 su k'u tugu ɲɔgɔn na a tɛ min ni ɲɔgɔn tɛ ni darura tɛ ni a tɛ se o la a bɛ misikina 60 la dumuni donc kiiri min b'a la o ye nin de nin kiiri o don y'a jaabi yan fana an ko sunkalo tile la ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka muso sera aw ɲɔgɔn ma sun ŋajibilen b'aw 2 bɛɛ kan a 2 bɛɛ ka sun bɛ tiɲɛ a ye junubu sɔrɔ a bɛ don in sara kafara girima b'aw kan nin ye kelen ye filanan ni a 2 bɛɛ sun wajibilen tɛ aw kan o don sun de tiɲɛna dɔrɔn a b'a sara kafara t'aw kan o bɛ kɛ cogo di e tun ye taamaden de ye sun tɛ wajibi ye i kan don tɔw la i seri ka dugu la i y'i ka muso fana sɔrɔ ja ale fana tun bɛ kalobɔ la tile tɔw la ale fana ka kalobɔ jɔra a kɔra yala aw 2 bɛɛ o don su ye wajibi aw kan wa o don su tɛ wajibi aw 2 bɛɛ kan n'aw sera ɲɔgɔn ma hari a suntɔ a ka sun de tiɲɛna kafara t'aw la parce que nin don in sun tɛ wajibi aw 2 bɛɛ kan sabanan n'a y'a sɔrɔ e cɛ de sun wajibilen o don sun wajibilen tun tɛ e cɛ kan mais a wajibilen tun bɛ muso kan ni muso jɛnana e ma karaba i ma forcer a yɛrɛ jɛna n'a ye a ye kafoɲɔgɔnya kɛ sunkalo tile la muso de ka sun tiɲɛna a ye junubu sɔrɔ a bɛ don sara k'a fara girima b'a kan mais sun ma wajibi e min kan o don kafara tɛ e kan nin ye joli na 3 4 na sun wajibilen tun tɛ muso de kan e cɛ sun wajibilen bɛ e kan o bɛ kɛ cogo di e ka muso tun bɛ kalobɔ la a ye o don min tile tɔw la i ka muso sɛnɛyara a kɔra a y'a sɔrɔ e fana i ma bɔ taamali tɛ foyi la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan i suntɔ dɔn e y'a ye muso ye sɛnɛyali ni kɔli min kɛ sun wajibilen bɛ e kan taamaden tɛ ye i tɛ foyi ye muso nege ɲɛ minɛ i dɛsɛra k'i yɛrɛ minɛ a ye sɛnɛyali min kɛ a ye kɔli min kɛ o ma ku e la i sera a ma sun wajibilen bɛ e cɛ kan e ka sun tiɲɛna e ye junubu sɔrɔ kafara girima b'i kan i bɛ don sara fɛn tɛ muso la nin ye joli na ye 4 na 5 na n'i ye muso karaba dɛ
sun wajibilen ba fula beka me eye muso nyine je nyonya la ko ayi sungalo de ninye an sunto do atebbe an kan ninke muso ko abe boli ka bo soko no bolo iya mina ka bugo ka karaba ka kafu nyonya ka nufe ece ka sunciya na foite muso ka haraka sun maciya har kafu nyonya ta ka sunciya illa man ukirha wa ghalibuhum mutamainu bil iman pasgale karbara de tajawwaja lani ummata alqata wa nisyan وما استذكره عليه ale karabara de foita ka e ka ce e de ka sumbe cinya ka farabi ka me muso e foita ka donc ni nin kiru de ben nin ko sula sungalo la ka soro abe doni ke bago dogolo hari mogo men ni don kono nana mini tun daga raye ni ujura ni darura ni minye mini daga ye na wulila tile tola abe doni ke bago dogolo iki yere mina o tile to ikana mi kana dumuni ke doyin horoma koso sunkalu doyin bonyali koso misali la muso min na tumbe kalo bode la amina ode kama tile kunfolo la mina ye dumuni ke me tile konona la kalo bo jora aya ako wakati mi fo kata tile bi akana mi tuguni akana dumuni ke tuguni aka yere mina kabo mi jini dumuni ma o doyi o ta bo sunna o doyi sunna de me sungalo tile horomona bonya koso aka yere mina ni eye tama dende imina tile kunfolo la mini dagariye ni seri ka dugula tile tola doni ke baw do ko ki yere mina kana dumuni ke kana mi sungalo don bonyali kama ni be doni ke baw do bolo me doni ke baw do fana ko Abdallah bu Masudu akom mogo mi ni tile kunfolo mini dagariye tile laba mini fana dagariye Abdallah bu Masudu benin ka bune usenu benin de giriya sino be doni ke bawo do bolo hari ni ujura de yem do mini la daga ye ni ujura nguli la do intola iyere mina sungalo dom bonya koso o be doni ke bawo do bolo me do fana ko ni mini daga ye tile kun folo la a daga ye tile laban alaka kimanda subhanaka allahumma rabbana bi amrika shara la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk yen kalim min ke nunun tan yin kali ne ye ko munu ye nunun kam mise nunun te ko ye kwaun sigile ya ambe sekanda do nununa ko uluka suude do ko afatura maro fransiwa ko afatura doktoro sodela ko tara uye suude uluma ko ulu shikara ko su kono farala uye feundo bo suula bo ko ulu yo ka kuma fo ko do ko ukata juste de kata kiri tigela ko na tara kiri tige yoro fanala ko suyi asute do ko ba fo aka suyi marade fo kiri kata tige ka sege segelo kaka ko ola ulube suyi marube ube munke nin ko sugun ko do ukamisa unte sekanda do ala ko ke fatawai ube jamana mununa uni karamogo munumbe uni mogo munumbe ni jamana be ni au be iba soro nyama be ula wo jamana la ayen nin ko sugu sagi kata uluma munumbe jamana kasariya udo wuka ko do wuka la halado na benna minna ko aka ke cogo mi doni ke ba munumbe mo munumbe nugo jamana cogo do aka nyema munumbe abe ni sage kata ulude man na ye min ke ya ba ke am de se kan da don ni na fata wala bo ko mogo minni ewa e ka jakatul fitri ka demba ya kacha moyenti ni be se ka be ka jakatul fitri bo yala e be se ka do tabo ka do toyba doni ko ko jakatul fitri be wajibi ya mogo kade ni salli don sufela na tilefela no koni nafakati bi bolodro fengo fendara o ka jakatul fitri bi ka ni ka salli don sufela ana tilefela nafakati boy ka balola to min beto na te be ka jakatul fitri be munun tabo ibe ulu tabo munun tama soro bolo be bi ka boy ka ube nu yere sebu ye uba ko
abe ko ni alma be football la sisan mo te ko mais nabi do mun ke mo ba ko amin ube na kira ko fo iba ko sallallahu alaihi wasallam ona bi jadi ko male la bon ko ne almanu be kutuba la mo te kuma mais na ibe do ke ibe se ka amina fo dori ko ni almanu be do la ibe se ka amina fo na sallira ciden ka fana ibe se ka salli ciden ka inen ko ibe se ka salli ciden ka inen ko nonun te do kuma la kuma min bisugula ka bo kutuba la melima o de te be iye ala men nin ko sugu be se ko ke mu yere o te pere nu yere o te kambange nu fu ilen inel la maganu yedro ko fo ita jukro don ka ba do ba ka yere hari ka salli ciden ka kana sike me do ko lu na nyugo ba shi tula me ba ki nen ko Waalaikum salam. Ekomu. Ko soto dɔ bɛ yen k'olu bɛ so d'a ma a bɛ so jɔ ye mais ale bɛ don so in kɔnɔ ka location min na fo ka taa ban o bɛ cogo di dɔɔninkɛbagaw kumana nin na ko fila tɛ bɛn ko kelen kɔnɔ nin bɛ baara de k'i ye ni nin bɛ ban a ka sara dɔɔnin de la n'a ko e ka location min na ni location in bɛ ban ka bɛn sa hakɛ jumɛn na a dɔɔnin tɛ ale bɛ se ka sa ka sɔrɔ location in bɛɛ ma minɛ kararu de b'o yɔrɔ la i ni mɔgɔw ka bɛn ale ka sara ye min ye n'a b'a ka so jɔ ye i k'a ka sara ta k'a d'a ma ou bien a ka juru b'i la n'a y'i ka so ba pewu a b'i ka so di yɛrɛ ma e yɛrɛ b'i ka so di mɔgɔw ma location na n'u y'u ka location sara i bɛ to k'ale ka juru sara ni da y'a jɛma ye